Point de presse dɔ senfɛ minisiriso la min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana kɛnɛya ko ɲɛma o ye a yira k'a fɔ ko coronavirus pikiri o kɛliw bɛna daminɛ sini araba marisi kalo tile 31 san 2021 Point G hôpital la. Bɛnkan sɛbɛn dɔ tigɛnɔ bila kɛra kasabiko nasiraw la yaasa fɛn min an ka jamana yɛrɛ sirabako a lajɛyali a n'a baarako bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. République démocratique du Congo jamana kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya dɔw fɛnɛ kɛra u jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛn min ye u ka jamana yɛrɛ tilebiyan fanfɛla ye o bɛ se ka suma cogo min na olu de ye kunnafoniw na bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan ka d'aw ma. Tereyata lajɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw salam alaikum ni aw ka kunnafoni wagati selen ka bɛn bi tarata donya ma ni o kɛlen de bɛ bɛn sunkalomakɔnɔ kɔnɔ tile 16 hijira 1442. Ina fɔ kun y'a fɔ bakurubaw la cogoya min na yaasa ka se ka coronavirus bana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ coronavirus yɛrɛ pikiri ni a bɛ fɔ o ma ko vaccin o baaraw bɛna na daminɛ sini araba marisi kalo tile 31 a bɛna kɛ Point G hôpital la nin kɛra kumaɲɔgɔnya minnu kɛra wulada in na conférence de presse dɔ senfɛ minisiriso la min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana kɛnɛya ko ɲɛma ale ni comité scientifique national ni olu yɛrɛ ka jɛkulu sigilen don yaasa ka coronavirus yɛrɛ bana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na a kɛnɛ kan an ka minisiri yɛrɛ kun bɛ yen nɔ seereya minnu bɔra a kɔnɔna la an ka jɛkulu la. Le 5 mars tɛmɛnen a y'a ye an ye vaccin sɔrɔ coronavirus ye bana min ye bana a ma dogo diɲɛ kɔnɔ a ma dogo Mali kɔnɔ depuis a daminɛna an b'a kuma na aw bɛɛ y'an dɛmɛ ni kunnafonidilaw fana y'an dɛmɛ donc bi ta in kɔni kɛnɛ wasalen de o kɛnɛ wasalen don donc an ye bana ni an bɔra a sira caman fɛ depuis mɔgɔw ma da la fo nana da la an nana fɔ ko ka baara minnu kɛ olu kɛra bon an fana kelen tɛ Mali tɛ jamana ye k'a b'a kelen a kelen ma o tɛ ani jamana tɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc o kɔnɔna na a bolo dara vaccin sɔrɔla vaccin min fana sɔrɔla vaccin ka ɲi ala y'a kɛ an y'an ka vaccin fana ɲini an y'a ɲini a kɛra ni sɛgɛsɛgɛli de ye o y'a d'an ma an y'a sɔrɔ marisi kalo tɛmɛnen tile 5 la marisi kalo an bɛ min o tile 5 o ni sisan cɛ an kun y'a ɲini a kun kan ka d'an ma ni sini de marisi kalo in tile 30 da kun kan ka d'an ma mais an y'a sɔrɔ yan n'o cɛ o kɔnɔna na an ye ɲɛbilaw kɛ ɲɛbilaw ye jumɛn ye ka baaraw kɛ a bɛna daminɛ ni mɔgɔ min a bɛna daminɛ cogo di an tilal'o de la bi donc an b'a fɔ a barikala ye bi an bɛ autoritéw fo donc o vaccin de nana ni ala ye sini yira an na an bɛ vaccination in daminɛ a bɛ daminɛ Bamakɔ kɔnɔ a bɛ daminɛ Bamakɔ yɔrɔ min fana na personnel de santé de an b'a daminɛ n'u de parce que olu de ye kɛlɛkɛdenw ye bɛɛ b'a kɛlɛ kɛ dɛ mais ni bana nana a bɛ se olu de ma olu fana de bɛ ni adamadenw bɛ ɲɔgɔn na a ka kan olu ka lakana an m'a fɔ an tɛ tɔw lakana dɛ bɛɛ bɛ lakana mais a bɛ daminɛ ni olu ye n'olu bɔra yen boloci nin yɛrɛ bɛ ka taa sira 3 de fɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ bana furakɛ la n'an b'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la mɔgɔ e bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ne bɛ don baara la e bɛ dɔgɔtɔrɔso baara la i kɛra professeur ye o i kɛra banabaatɔ tala ye o i kɛra dayɛlɛla ye o i kɛra yɔrɔ furanna ye o mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la siya ma bɔ siya la bɛɛ de bɛ vacciner o la o mana bɔ yen mɔgɔkɔrɔbaw minnu b'a ta san 60 la ka yɛlɛ o fana mana bɔ yen sabanan ye jumɛn ye mɔgɔ minnu ni bana wɛrɛw b'u la n'o kɛra komi tension n'o bɛ komi diabète bana min don n'u bɛ fura ta o la kudayi n'a fɔ ko maladie chronique olu fana bɛna bolo bɛ ci donc ni 3 in mais a daminɛni ni ala ye sini yira an na 9h la o bɛ kɛ hôpital du Congé la fura in ji ka ɲi a mara yɔrɔ ka ɲi a yɛrɛ bɛ se ka taa lajɛ a na température minnu fɔra ne yɛrɛ bɔra yen samedi k'a lajɛ directeur bɛ yen nɔ a minɛnw ka ɲi minɛnw ye kura ye o kɔni a y'a hakili latigɛ o la donc furakɛli in fana mana kɛ an bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ an ye a tigi bolo ci k'an kɔ dɔw la ten o tɛ o fana n'a bolo de sigilen bɛ mɔgɔ fana sigilen bɛ n'an ko commission an bɛna ligne fana bila ni minnu bolo cira an b'u kɔlɔsi fo ka taa se dɔgɔkun 1 ma o fɛɛrɛw bɛɛ tigɛlen don k'a fɔ k'an y'an bolo ci k'an kɔ dɔw la ten
walasa an ka jamana siraba ko a dilanni ko ale ni a lajɛyali ko o baaraw bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye cogoya minnu na olu kɛla bɛnkan sɛbɛn dɔ tigɛ nɔ bilali a kɛra minisiriso la min ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don an ka jamana yɛrɛ siraba ko ale ni bolimafɛn ko kɔɲɔw ɲɛma an ka maa minnu tun bɛ yen nɔ sa Ayisa Mayiga ni Musa Jalo olu fana tun bɛ yen nɔ teleɲɛtaa tɔgɔ la u ye seereya minnu sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Minisiri mun ka koɲɛw ɲɛsinnen don tani ka segi baaraw ma an ka jamana kɔnɔ ale kɔni bɛ ɲɛfɔli kɛ ni sigi in yɛrɛ kun kan. An ye gafe dɔ ta Mali gafe dɔ ta san 2005 o gafe kɔnɔ a fɔra ko sira min bɛ région 2 cɛci o ladilanni o bɛ région nɛgɛ bolo kan sira min bɛ cercle 2 cɛci o ka dilanni o bɛ cercle nɛgɛ bolo kan sira minnu bɛ commune niveau la sira fɛn fɛn n'i y'a jateminɛ Bamakɔ commune 6 de bɛ yan nɔ sira caman bɛ yen dɔw ye état ta ye dɔw bɛ yen nɔ o tɛ taa ta ye donc mun ye commune ta ye commune de bɛ yen nɔ ka o sira bɛɛ labɛn n'a tiɲɛna o bɛ yen nɔ ka labɛn Mali fɛn gouvernement bɛ yen nɔ ka min kɛ dɔrɔn o ye route nationale par exemple ka bɔ yan ka taa Dakar ka bɔ yan ka taa Niger ka bɔ yan ka taa yɔrɔ caman o de ye route nationale donc n'i y'a ka taa Laginɛ o bɛɛ de ye route nationale o route nationale n'i y'a jateminɛ a man ca k'a kɛ comme route maire ka route la ka man ca ka cercle ta bɔ a man ca ka région ta bɔ. Hali sisan nɔ an ka tani ka segi minisiri ale kɔni ye welewele da kan ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. donc bi an y'a bolo da parce que an y'a fɔ décentralisation ka fanga segin so a kɛra diyagoya ye an bɛɛ bɛ yen nɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour fanga min seginna so a ka sira sɔrɔ k'a fɔ bi ko collectivité ko u ma former kosɛbɛ o la o tɛ kuma ɲuman ye o parce que fɛn fɛn bɛ collectivité la an bɛ bɔra école kelen na dɔrɔn an bɛ bɔra école kelen na mais wagati dɔ kɛra gouvernement ma ye dɔ taara collectivité la donc o kɔrɔ tɛ ko collectivité mɔgɔw k'u tɛ fɛn dɔn an dalen b'u la bi an bɛ da u la sini fana c'est pourquoi an y'a jateminɛ k'o ka fanga segin so k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ da la o tɛ dɛ an bɛ moyen de di collectivité ma u ka se k'u ka baara kɛ pour que minnu b'u ka mara kɔnɔ fana u ka se ka lafiya sɔrɔ parce que n'an m'o kɛ an bɛ décentralisation an b'a fɔ an t'a la dɛ an ma san kɔnɔ an dun ka min ye bi an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka décentralisation kɛ fɛn bɛɛ ka minɛ. Fɛn min an ka mara cɛbɔli minisiri ale kɔni a ka nisɔndiyaw yira ka kɛɲɛ ni waleya ɲuman ye a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman ye walasa an ka sira ɲumanw yɛrɛ sɔrɔ. n'a tilata ye mun ye ni baara in kɔfɛ ni Ala sɔnna ma an ka siraw caman bɛna bɔ sira tiɲɛni na. Jamana ka ɲɛtaga kɔni tɛ taa sira ɲuman yɛrɛ sɔrɔli kɔ o de la an b'a jigiya k'a fɔ ko nin sigi in kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman yɛrɛ ye walasa an ka jamana bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ ɲɛtaga yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na. Hakilina jiginna binkani wale min kɔni tara kun ka ɲɛsin maa dɔw ma maa minnu a kun yirala k'a fɔ olu kun bɛ kɔɲɔ de la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye diɲɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ONU olu ka bolofara min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na adamadenya hakɛw la tangali kɔɲɔw la ni o ye MINUSMA ye ale ni u dɛmɛbaga jɛkulu ni a bɛ fɔ o ma police scientifique des nations unies olu ko kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ ka a yira k'a fɔ binkani wale min tara ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma sa ko mariage de kɔni kun don ni o ye kɔɲɔ ye ni o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ senfɛ avion dɔ o de ye mugujugu kɔni bila ni ma kofɔlen ninnu kan ni o yɛrɛ kɛra sababuya ye maa 22 bɔyɔngo olu bɔnɛna u ni na maa caman wɛrɛ olu kɔni banana kosɛbɛ ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen a yirala k'a fɔ ko banbagaci wale kɛba minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ olu ma ko Katiba Serma ni olu ni groupe islamique ma dɔw olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni o ye banbagaci jɛkulu ye ninnu kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen dira kunnafonidiso fɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko AFP. Kɛnɛya tɔnba min bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la n'a bɛ f'a ma Organisation mondiale de la santé ni olu yɛrɛ sigilen don yaasa fɛn min ye banaw ye u bɛ se ka nagasi cogoya mun na a kɛra a ɲɛw ɲɛ ye olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ san 2018 u ka sɛbɛnfuraw kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ kɛmɛ sara la 80 bɔɲɔngo farafinna kɔnɔna la maaw de bɛ sa ka sabu kɛ sumaya bana ye yaasa ka se ka o sumaya bana ninnu bɛɛ lajɛlen nagasi ka bɔ
o farafina kono ale ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o de kɛra sigi ye bi sɔgɔmada in na CICB la min ni o kɛra Programme national de lutte contre le paludisme ni o fana ye jɛkuluba ye min sigilen don yaasa ka se ka palu bana ni o ye sumaya bana ye ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a baaraw dayɛlɛnna bi sɔgɔmada in na CICB la seereya mun bɔra a kɔnɔ an k'o lajɛ. Palu kɛlɛ bɛɛ b'a dɔn ko palu kɛlɛ min don a daminɛna san yirika Mali fana ye palu jamana de ye donc kɛlɛ daminɛna hali b'o san an bɛ ka sago min ɲini an m'o sɔrɔ donc o n'o bɛ yen o ka kan baarakɛcogo ka se ka yɛlɛmɛ dɔɔni o baarakɛcogo ka yɛlɛmɛ ni ka na ni baarako sen kura wɛrɛ ye an b'o kɛnɛ de kan nin na o kɛnɛ in fana kan an ka dɛmɛjɛkulu y'an dɛmɛ n'o ye OMS n'o ye UNICEF ye n'o ye Banque mondiale ye a bɛɛ n tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ a bɛɛ y'an dɛmɛ ka fara collectivité fana kan ka fara maire ni communauté kan parce que n'i y'a mɛn an ye palu baara kɛ kɔrɔ population fana sɔnna donc an nana o sen kura de ta o sen kura in na dugu 11 de b'a la Afrique kɔnɔ ni Mali b'o la donc o de sen kura taara o de ɲɛbila de nana kɛ nin ye k'o lancement kɛ donc nin ye nisɔndiya de ye parce que nin bɛna fanga don an ka palu kɛlɛli cogo la dakuruɲɛ laban ye foli ye n y'a daminɛ ni foli ye n b'a laban ni foli ye parce que mɔgɔ kelen tɛ se ko la ministère de la santé tiɲɛ don an bɛ yan an bɛ baara kɛ agent bɛ baara kɛ yɔrɔ n y'a daminɛ n'u ka foli ye ni ye santé yɛrɛ ja mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la bɛɛ de bɛ baara kɛ o tɛ se ka kɛ fana ni aw m'a kɛ ni musaka ye an m'a kɛ ni hakilila ye hakilila ni musaka minnu b'o fara an kan o y'an dɛmɛ jɛkulu an y'olu bɛɛ fɔ donc y'a dɔn baara bɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ santé kɔnɔ a bɛ kɛ OMS ka yamaruya de kɔnɔ ni OMS ko nin baara taabolo nin ka ɲi mɔgɔw b'a ta donc an b'o de kɔnɔna na c'est pour que an mana don kuma na ka caya bɛ an tɛ taa olu n'olu tɔgɔ ma fɔ kɔrɔ tɛ k'an ɲinɛna tɔw ko bɛɛ de don an bɛ foli kɛ bɛɛ de ye ani aw yɛrɛ o fana kan ka kuma lase population ma yalasa u bɛ se ka an bɛ conseil min d'u ma u bɛ se k'a matarafa palu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Mali kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko bi tarata donya in na marisi kalo tile 30 gendarmerie min bɛ nɛgɛlakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ bingani wale dɔ tara ka ɲɛsin a ma a kɛra maa maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni suguya ma dɔn n'i ye jateminɛ kɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye nɛgɛla gendarmerie ye ale ni Kati cɛ o bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 40 ni bɔɲɔgɔn la o de kɔnɔna na sa fɛn min ye nɛgɛla yɛrɛ ni o yɛrɛ filɛ nin ye Basofala ni o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye Kati ale ni Kulukoro mara la bingani wale tara ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen maa ninnu ma a kɛra tiɲɛniba de ye o kunnafoni ninnu de b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan tɔ kibaruyaw la. Korowari jamana kɔnɔ jirala k'a fɔ fɛn ye Korowari tile bi yanfan ko fɛn ye Bamacikulu dɔw kɔni taala bi fɛn ye Korowari wolomasiri taba dɔw kɔni kan o kɛlɛ sen fɛ jirala k'a fɔ fɛn ye maa 6 bɔɲɔgɔnko olu kɔni fatula fo ka taa se fɛn ye yɔrɔ wɛrɛ kɔni na tuguni gendarme wɛrɛ ko o fana kɔni fatula o yɔrɔ la ko barisa Bamacikulu ko o ye yɔrɔ 2 de gosi ɲɔgɔn kɔni fɛ ni a jirala k'a fɔ ko ni Bamacikulu ninnu ko u nana be fɛn ye Korowari wolomasiri tabaw kɔnɔna ka bɛn ka daminɛ fɛn ye kari su kana fori fɛn ye ntɛnɛ su kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ ko o maa 60 ani kɔ bɔɲɔgɔnko ko o bɔla fɛn ye Burukina ani fɛn ye Korowari yɛrɛ dancɛ kɔnɔna fɛn ye kana bi fɛn ye Korowari wolomasiri taba minnu bi kafolo kɔnɔ a jirala k'a fɔ o ka kɛlɛ ko u ye lɛrɛ kelen bɔɲɔgɔnko kɔni de kɛ kɛlɛ kɔnɔna o de hukumu kɔnɔ ko a nana ye k'a fɔ maa minnu be ni olu kɔni tola ni kɛlɛ kɔnɔna fɛn ye sɔrɔsi 2 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni tola kɛlɛ in kɔnɔna wa jirala k'a fɔ maa 4 wɛrɛ fana be yen ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogila wa jirala fana k'a fɔ fɛn ye Bamacikulu la maa 3 bɔɲɔgɔnko ko olu fana kɔni fatula fɛn ye maramafɛnw ko olu minɛnaw la fo ka taa se fɛn wɛrɛw kɔni ma wa jirala k'a fɔ ni kɛlɛ in kun wililen ko fɛn ye Korowari wolomasiri taba wɛrɛw ko olu fana kɔni tala dɛmɛ don tɔ ninnu kɔni ma ko u y'a jira fana k'a fɔ laraweli fana kɔni dabɔla nin yɔrɔ in na yaasa ka se ka yɔrɔ in ko ka saniya ka bɔ Bamacikulu ka sigiyɔrɔ la cogoya min na. Congo RDC kungo la jirala k'a fɔ ko a bɛ waati jan kɔni bɔ bi fɛn ye maramafɛnw kɔni bɛ ka kule kɔni bɔ nin yɔrɔ in kɔni na ka sabuya kɛ fɛn ye bɛnbaliya kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnna fɛn ye Congo RDC u ka yɔrɔ min bɛ yen ni u b'a wele ko haut et moyen plateau de Vizi Ivira ani fo ka taa se Mwenga kɔni ma jirala k'a fɔ ko maramafɛnw kɔni bɛ ka mankan kɔni bɔ nin yɔrɔ ninnu kɔni na o de hukumu kɔnɔ ko n'i ye nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ jateminɛ u bi fɛn ye Congo kɔgɔdugu yanfan n'u b'a wele ko province du Sud
Kivu ko o bɛ olu de fɛ wa jirala k'a fɔ yaasa ni mankan bɛ se ka da cogoya min na sigikafɔ dɔ kɔni dabɔla fɛn min ye Congo kɔnɔna na kabini ntɛnɛn fɛn min ye marisi kalo tile 29 yaasa fura na se ka sɔrɔ fɛn min ye gɛlɛya min bɛ yen ni o kɔni walima bɛnbaliya min bɛ yen ni o kɔni natila fɛn min ye kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kabila minnu bɛ yen ni u b'u wele ko Banbembe Babuyi Bafuliru fo ka taa se fɛn min ye Banyuwelengema ani Banyindu ani Barundi ani Bavira jirala k'a fɔ ko yaasa ninnu ka bɛnbaliya na se ka jɔsi ka bɔ yen cogo min na o kuma ɲɔgɔnyaw bɛɛ ka kɛ wa jirala k'a fɔ o kuma ɲɔgɔnyaw bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka maa dɔw bolo n'o ye Felix Tshisekedi ni a bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsilen don baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ ni o ka baara ye yaasa ka se ka fɛn min ye bɛn nati cogoya min na n'u b'a wele ONG Interpeace ani ni olu fana ni bɛnbaliya nana u bɛ se ka se ka o bɛnbaliyaw kɔni furakɛ. Jɛkuluba min sigin bɛ diɲɛ kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔniba olu kɔni ye kulekan bɔ fo ka taa fara fɛn ye nazaraw yɛrɛ ka keleyantɔ n'u ye Union Européenne olu ka ladilimaa dɔ ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ fo fɛn ye jamanaw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan fɛn ye ka se ka bolonɔ da gafe dɔ kan gafe min ni o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen na se ka i kun kɔni ɲɛsin fɛn ye bana fiɲɛ banaw ma cogoya min na yaasa u ka se k'u kɛlɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ u ka ɲɛfɔ cogo la ko jamana si tɛ yen walima jɛkulu kelen si tɛ yen ko e kelen na se ka fɛn ye i kunsin fiɲɛ banaw ma ko barisa fɛn ye don nataw la fiɲɛ bana caman bɛ yen minnu fana bɛna o kun bɔ ni u bɛ se ka na ni tiɲɛni caman kɔni ye ko a maa kelen tɛ se ka i kunsin a kɔni ma o de hukumu kɔnɔ maa minnu ye i tɛgɛ da nin gafe in kɔni na n'i bɛna jateminɛ olu ka fɔ cogo la olu jamana ninnu fana yɛrɛ la i n'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ a jamanaw la i n'a ye k'a fɔ Faransi jamana Emmanuel Macron fo ka taa se Angela Merkel Cyril Ramaphosa Sud-Afrique fo ka taa se Rwanda président Paul Kagame olu sen bɛ nin kɔni na o y'a jira k'a fɔ ko ni jɛkulu in yɛrɛ jateminɛ fɛn ye kunnafonidilaw ye min kɔlɔsi fɛn ye jɛkuluba min fana bɛ yen farafinna jɛkuluba min fana bɛ yen diɲɛ kɔnɔ ni u b'a wele ko G20 n'u ye jamanaba caman minnu fana faralen don ɲɔgɔn kan a jirala k'a fɔ ko olu jamanaw si kɔni ma o tɛgɛ kɔni bila ni gafe in na fɔlɔ i n'a fɔ l'Amérique jamana Russie jamana Chine Japon fɛn ye Inde fo ka taa se Brésil kɔni ma. Birimani jamana kɔnɔ kabini fɛn ye fanga dafiri min kɛla olu fɛ kalo tile fɔlɔ kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ka taa o la bi fo kana se bi kɔni ma wolomasiri taba minnu ye fanga kɔni dafiri ko bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn ye ka se ka mɔgɔw kɔni bila sansara kɔnɔ cogoya min na ko o wulikajɔw de sen fɛ ko fɛn ye maa 500 fo ka tɛmɛ o kan ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni de bɔnɛna o ni kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ u ka jamana kɔnɔ fɛn ye bamajɛkulu ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko Faction Rebelle olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maafa jugu kɔni ma jɔ ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka taama k'a fɔ ko wolomasiri taba n'u ka bɔ fanga na ko u na taa fara olu kɔni kan wa jirala k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ diɲɛ serege naani jɛkulu fo ka taa se nazaraw ka jɛkulu ni olu bɛ ka ɲagali kɔni ta ka ɲɛsin Birimani wolomasiri taba jalabatigi ninnu kɔni ma ko o bɛɛ n'a ta o kɛmɛ k'u ɲɛ kɔni tugu olu bɛɛ lajɛlen la fɛn ye jɛkulu min bɛ yen ni olu bɛ ka bɛjɛ fanga kɔni lafasa n'u bɛ ka wulikajɔw kɛ u bɛ ka fɛn ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ buruja k'u caman kɔni fa olu kɔni na wa jirala fana k'a fɔ ko maa 500 ani maa 10 bɔɲɔgɔnko kɔni ma lakɔlidenw fo ka taa se denmisɛnninw kɔni na a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni de faala fɛn ye Birimani polisilakaw fo ka taa se a sɔrɔsilakaw kɔni fɛ jɛkulu dɔ ka ɲɛfɔ cogo la jɛkulu min ni ale ka baara ye fɛn ye ka kasoladen minnu bɛ yen ni olu minɛna politiki sira fɛ ka olu lafasa cogoya min na o y'a jira fana k'a fɔ maa minnu fana faala ko a b'i n'a fɔ dɔ farala olu fana kɔni kan wa a jirala fana k'a fɔ maa 100 bɔɲɔgɔnko ko olu fana kɔni minɛna ka tunu ni o ye maa ti u taa fan fana kɔni dɔn. Ni ne kɛra garizɛgɛ ye bi kunnafoni kɛnɛ kan an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn halisa telen ta sugantili la Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini inshallah.